I ka banabaatɔ fakoyi de ka da ye nga ale tɛ se ka sogo dun bilen. E ka nin fakoyi dilan cogo ni lajɛ Zarafa fɛ tan nɔ. Wa e de ye végétarien ye fana a b'i concerné. An bɛ tulu kɛ k'an ka fakoyi mugu labɔ kosɛbɛ. Situlu de b'i bolo, huile d'olive de b'i bolo, basi den kelen t'a la. O tɛmɛnen an bɛ sɔrɔ ka na ji k'a la. Ji litiri 2 bɔɲɔgɔnko. An bɛ sɔrɔ ka na jaba dɔɔni tigɛ k'o nin k'a la waasa ani ka timiya. Tomati fana dɔɔni an b'o kɛ a la. An bɛ ji wɛrɛ fara an ka ji in kan. Sabula fakoyi kɔni kan ka mɔdi a fɛrɛ ma. An bɛ fakoyi nafɛn k'a la ka gɔyɔ jalan k'a la. Gɔyɔ jalan de bɛ ne bolo. N'a sɔrɔ la gɔyɔ kɛnɛ de b'i bolo i bɛ se k'o ko in to kɔfɛ la. An bɛ yiri farani k'a la. An bɛ barama bugu an ka da la k'a to yen n'a ka tobi heure 1 bɔɲɔgɔnko. N'a ji jiginna kosɛbɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ji jiginna sa dɛ. An bɛ sɔrɔ ka na an ka légumes k'a la sa. Légumes fɛn o fɛn b'i bolo an ka kan na n'an b'a fɔ nakɔnafɛn o fɛn o fɛn min b'i bolo i b'a bɛɛ k'a la. Mais minnu mɔ ka di i n'a fɔ brocoli an b'olu to kɔfɛ. An bɛ forondobani fila la i b'o kɛ k'a bɛn i sago ma. An b'an ka je fana an b'o to kɔfɛ sabula ale fana mɔ ka di. An b'a kɔgɔko jate minɛ ka barama buga da la ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ a ka tobi a fɛrɛ ma. Timiya min bɛ nin na végétarien dɔrɔn de bɛ se ka nin faamuya a de ka timisan ni manaw. Sisan an bɛ brocoli k'a la ani je. N'olu kɛra la min kɛ an b'a kɔgɔko jate minɛ k'a lama dɔɔni ka barama bugulen to a da la k'a to yen a ka wusu. N'a wusura dɔrɔn i b'a ye tuluni bɛ bɔ a sanfɛla la. Tuluni yongora sanfɛ an ka na sera aw bismillah.